Waati min na sisan ko bɛ ka taa taacogo min na, ayiwa, o ko taacogo nɔ kan, lɛfɛ kɔni ale bɛ ka kɛ lɛfɛ kɛrɛnnenw de ye, lɛfɛ minnu ni a bɛ ye k'a fɔ sa an b'a kanu k'a fɔ lamɛnjɛkulu olu ka lɛfɛ jansa yanni an bɛ taa yɔrɔ jan. Wa k'u ka jansali fɛnɛ, o de ye dɛmɛ ye ka ɲɛsin Bajɛnɛ ka lɛfɛ ma. Wa o de ye kɔkɔrɔta ye, kɔkɔrɔta min ni a bɛna wasa, wa ni o de bɛ ka to ni an bɛ ka se ka fɛɛrɛw ani dabaliw sɔrɔ yaasa Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i sɔgɔlen to cogo min na an ka jamukan na. O la, Bajɛnɛ ka lɛfɛ, ale kɔni bɛ jansa fɛrɛtɛ min na sa, o de ye 79 08 36 34. O la, ka mɔgɔ ladɔnniya k'a fɔ ko nin kelen kelen min n'an y'a wele k'a fɔ ko Bajɛnɛ ka lɛfɛ, sɔnni ni an bɛna ale sigi Kulukoro gitɔrɔn da la, sɔnni ale bɛna sigi. N'ale sigira sa, an na warakali kɛ kunkun ani ŋɛɲɛ, an n'o bɔ ɲɔgɔn na. O siratigɛ la sa, an bɛ mɔgɔ ladɔnniya k'a fɔ ale kariti bɛ ta fɛrɛtɛ min na, o ye 79 08 36 34. Kariti in a bɛ ta 1000 de don. N'i y'a jate bɔ kalo la, a tɛ 60 yɛrɛ sɔrɔ. San mumɛ bɛɛ lajɛlen, 1000 don. Donc e fɛ k'a fɔ ko kalo o kalo, an kanubagaw jɔyɔrɔ kan ka kɛ 60 de ye? An kanubagaw ko dɔrɔmɛ ma dɔgɔ, 1000 ma ca. I y'a fɔ fɔ cogo min na, o hokumu kɔnɔna na, n bɛ k'a fɔ ka da yɔrɔnin min kan. Ɲininkali, n'i ka ɲininkali faamu fɔlɔ, donc e fɛ k'a fɔ ko an dɛmɛbagaw, kalo o kalo, olu jɔyɔrɔ ye 60 de ye? 60, a man dɔgɔn dɛmɛ na. A man dɔgɔ, a ka dɔgɔn, kuma t'o kan. Kuma ye min ye, k'u jɔyɔrɔ ye min ye kalo kalo, k'o ye 60 de, kuma t'o de. O t'u jɔyɔrɔ ye. O jumɛn? O jɔyɔrɔ ye jumɛn? U jɔyɔrɔ yɛrɛ ka bon ka tɛmɛ o kan. Kuyate. Jumɛn don? Ayi, an ka taa ɲɛfɛ, waati ka surun. Ayi, waati n'a surun, n bɛ fɛ ka jɔyɔrɔ de fɔ n ye kan. O yɔrɔ in ye min ye dɔrɔn, jate de don. San mumɛ bɛɛ lajɛlen, 1000 de don. Oui, mais e bɛ ka siran kuma ɲɛ mun na? San mumɛ bɛɛ 1000, i ko ko n'i y'a tila san kɔnɔ kalo ɲɔgɔn cɛ, ko kalo kalo min bɛ di, k'a tɛ 60, a tɛ 60 bɔ, ma ban wa? Donc kuma laɲini tɛ ko kalo kalo kanubagaw k'u jɔ ni 60 ye, o tɛ yan? I ka kuma t'o de ya? An ka ko ye. Min mɔgɔ ladɔnniya k'a fɔ Bajɛnɛ ka lɛfɛ, ale quartier, o bɛ ta 79 08 36 34. Donc ko Bajɛnɛ ka lɛfɛ, n'i y'a ta kalo la, sinon k'i n'i y'a ta san kɔnɔ, 1000, ko kalo kalo, parce que dɔw ka quartier kɔni ye kalo kalo de, kalo kalo 1000. Mais nin quartier kɛra ko san yɛrɛ kɔnɔ siɲɛ kelen. Donc ko kalo la k'a ti 60 bɔ. Donc kanubagaw dɔ fana dɛsɛra o fana. Kubalikɛ fana bɛ fɛ k'i jɔ ko ale bɛ k'i jɔ, n t'a dɔn a bɛ fɛ ka taa kuma min fɔ ɲɛna dugukolo kɔ kan quoi. Dɔw dɛsɛra o la pewu. Donc n'olu jɔra, c'est à dire que ni émission in kɛli danna olu ka kalo kalo 60 ma, a tɛ kɛ. Nin ye tiɲɛ. Ɔ, e bɛ dɛsɛ k'o fɔ mun na? I yɛrɛ ɲuman na, n siranna kuma ɲɛ. Bon, i bɛ siran kuma ɲɛ mun na? E tuma an sigi kun yan nɔ, Bajɛnɛ ka lɛfɛ dayɛlɛlen kɔfɛ, mun siran de bɛ yen bilen? Siran tɛ yen ka kun n'a ɲɛ ɲɛbɔ. Voilà, donc a bila i kunna dɔrɔn, Mali ko tɛ yan. Mali ko don. Ni min jɛmukan sigilen filɛ, n'an ma wuli ka bɔ yan, dɔw tɛ foyi kɛ. Siga t'a la. U tɛ se ka 60 d'i ma kalo kalo, u tɛ se ka kɛ. Tɛ se. A tanya tɛ dɛ, an ma dege a la, an tɛ se ka kɛ ɲuman ye, c'est à dire que an bɛ fɛn min fɛ, an tɛ se k'a dɛmɛ quoi. Dusukun ma lamina ye. A ma lamina ye quoi. E bɛ dɛsɛ k'o fɔ pourquoi? O tɛ tiɲɛ de ya? Minnu tulo b'an na, o tulo t'o la dɛ. O ye tiɲɛ ye. Mɔgɔ ba hakɛ min tulo b'an na fo dugukolo bɛ meleke, e bolo ko mɔgɔ ba hakɛ de bɛna carte ta? O t'a ta. E pourtant k'a carte talen k'a tɛ 60 bɔ kalo la. Donc i b'a bila i kunna, n'e ka nin kelen kelen in danna ko dɔw ka 60 di kalo kalo, a tɛ kɛ. A tɛ kɛ. Ka taa sɔrɔ n'a ma kɛ, a tɛ se ka fɛnkɛ bi. Siga tɛ nin na. A tɛ se ka kɛ. A tɛ se ka kɛ. E ko Mamutu Jara, o ye Mali sugu, o y'an sugu dɔ fɛnɛ de ye, f'an k'o fɛnɛ fɔ. Bawo an sigi kun ye bi Bajɛnɛ ka lɛfɛ kɔnɔ, an sugu de ye. An sugu. An bɛna an sugu dɔ fɔ bi tugun. Awɔ kɛ. A bɛɛ kɛra timinandiya ye sa. Voilà, an bɛna an sugu dɔ fɔ bi. O la sa, ko carte bɛ ta fɛrɛ tɛ min na, o ye 79 08 36 34. An balimakɛ n'o ye Moriba Jara, Moriba Jara ka bɔ Faransi, ko ale y'a ka carte ta, n'o ye tumana sa fɛn bɛ tali kɛ yɛrɛwoloya carte, k'a fɔ k'a y'an kanu ni nin baara in ye fo Faransi, a tulo b'an na. Ɔ, k'a y'a kanu ka a fana ka carte ta, n'o ye a ka kɔkɔrɔdon carte ye, ko a ni ce, a n'a ɲɔgɔnna si caman minnu tɔgɔ o tɛ an bolo kɔrɔ yan fɔlɔ, ni b'an bila ka taa Bajɛnɛ o ka lɛfɛ kɔnɔ sa. Bɛɛ k'i miiri. Lɛfɛ ye fɛnkɔrɔba ye an fɛ yan Manden, fɛn barikaman don, sanuyalikɛlan don an fɛ yan Manden. An baw bɛ sumankisɛ woloma lɛfɛ de kɔnɔ ka kunkun n'a kisɛw bɔ ɲɔgɔn na, ka ɲamaɲamaw lafili ni ka du, sigida ani kabila bɛɛ lafa ni suman jɛlen ye. Suman lasanuyali kɔfɛ, kɔrɔ wɛrɛ bɛ lɛfɛ la Manden, mun ye maanifiya dilanni ye. O de la gale lɛfɛ tun bɛ bila dugutigi bulon dɔw kɔnɔ ka kɛ tilennenya ni jɛlenya taamasiyɛn ye, ka jogo ni sɔn bɔ ɲɔgɔn na. Joyila Sangala ba Jɛnɛ ka lɛfɛw, ba Maminɛ Sanogo ka segere, Madame Diko ka cɛrɛ ani Kayi ba Jɛnɛba Lɔbɔ ka furanna, ninnu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, an faso Maliba sanuyara. Toujours Sirikali Fam ko ba Jɛnɛ ye lɛfɛ min lɛfɛ saba ye, n'i ye kelen di Masi ma, kelen b'e bolo, kelen bɛ Kuyate bolo. N'a y'u kɛrɛmu ka ban, k'a b'u di ba Maminɛ ma k'o k'u fiyɛ segere la. N'ale tilala, n'a y'a di Madame Diko ma k'u tɛntɛn, ko Jɛnɛba Lɔbɔ ka na u kɔ fura, n'a kɔ jɛ o furanna tuma k'a k'a di Sirikali Fam ma, k'an b'u kɛ filen kɔnɔ k'u bugubugu a ɲama a n'a kunkun, k'an b'u cɛ yɛrɛ ma, an bɛ t'u bila dandan na dugu dan na. Mamadu Jaje Sako, Sa Majesté le Grand Saxe, a bɛna honorable Sidiki Kuyate Mande Sɛgɛ bisimila a ka bilon gafe jamukanw na RFM kumabon cɛsiri kɔnɔ Banikɔ Sangala ba Jɛnɛ ka lɛfɛ la, ka kibaruyaba fɛn fɛn mun bɛ jamana kɔnɔ k'u fɛsɛfɛsɛ, k'u sɛnsɛn, k'u bugunatigɛ, ka tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na, ka an faso furan k'a jɛya, ka misali jɛlenw di malidenw ma u k'u labaara, ni ka ɲamaɲamaw bɔ a la k'o di Sidiki Fam maaw ma u ka t'u lafili fo dandugu. Sangalakaw ka ba Jɛnɛ, ba Jɛnɛ min ye lɛfɛ saba d'an ma k'an ka na n'a ye Kulukɔrɔ sira la, cɛ fara muso kan, denmisɛn maakɔrɔba, ni min ye jugu kolonya ko ka a tigi da lɛfɛ la, ni ɲuman b'a la maaw k'a ta, ni juguman b'a la an k'o to tile na yen nɔ, tile k'o ko jeni k'o ɲɛjɛ. Sa Majesté le Grand Saxe ani Sidiki Kuyate Sangala ba Jɛnɛ ka lɛfɛ kɔnɔ, a fɔ ka jamana in ko k'a jɛ. RFM ka fara a cakɛɲɔgɔn rajow kan, nin fana ye cogoya wɛrɛ ye arajo ko la. Kuma ɲuman ti mɔgɔ min na, an k'o fara an juguw kan, ɲalikɛ kuma ti maa min na, olu de bɛ danbe bɔ an na. Kubalikɛ, kunun i tun bɛ denkunyɔrɔ la. An tun bɛ denkunyɔrɔ la kunun. An bɛ dugawu kɛ Ala ka den balo ka nakan diya. Kubalikɛ, n'a fɔra kunun i tun bɛ denkunyɔrɔ la, i b'a fɔ dɔrɔn kunun wa an tun bɛ Jelibugu la, Sidiki i yɛrɛ fɛ yen, parce que dɔw ma i ka denkunyɔrɔ kuma in mɛn, i bɛ ka ɲinɛ o de kɔ, i sigi o sigi i b'a bila i kunna ko dɔ m'a mɛn quoi. Kana nin fɔ n ye. Donc kunun an tun bɛ Jelibugu la, i b'a ye k'a fɔ sa an bɛ mɔgɔ ladɔnniya k'a fɔ ko n yɛrɛ kɔrɔkɛ n'o y'an ka du, i bɛna ye k'a fɔ an ka dutigi ye bi, ale furumuso tun y'an sɔn, ale y'an sɔn dencɛ la, an ye min tɔgɔ da a tulo la kunun, walasa maa maa bɛ yen k'u sen kɔnɔ, u sen bɔr'u kɔrɔ ka se yen, maa maa bɛ yen n'u ye dugawu kɛ, minnu ŋaniya tun bɛ yen, minnu ma sira sɔrɔ, fɛn o fɛn bɛ yen k'u foli bɛ se a bɛɛ lajɛlen ma. Ayiwa, k'u fo k'u waleɲuman dɔn, k'an bɛ jɛ ka dugawu kɛ ko Ala ka den kuranin a nakan diya, ka barika don a la, ka kɛ den kunnandi ye, ka kɛnɛya di an n'a bɛɛ lajɛlen ma, ka an n'a bɛɛ lajɛlen sɔn garisɛgɛ ɲuman na diɲɛ sosigi kɔnɔ. Walasa ni an bɔra yen, an bɛna taa bi ko min kɔnɔ ba Jɛnɛ ka lɛfɛ kɔnɔna na bi, Kubalikɛ, i b'olu dɔn. O ye jumɛn ni jumɛn ye sɔgɔmada in na? An ka san walannaw bɛ ka boli fɛn minnu kan, est ce que dakura kelen e bɛ se k'a fɔ mun don? San walannaw bɛ ka boli fɛn minnu kan. An ka jamana in kɔnɔ bi, an ka walanda bɛ ka boli fɛn minnu kan. Karamɔgɔkɛ, an ka walanda bɛ ka boli fɛn minnu kan bi an ka jamana in kɔnɔ, o tɛ foyi ye fo maliyɛn yɛrɛ dɔnni. Maliyɛn yɛrɛ dɔnni. Awɔ, k'a dɔn mɔgɔ min don. Mɔgɔ min don, maliyɛn yɛrɛ jɔn ye. Voilà, le malien, ale dɔnni. An ka san walanda bɛ ka boli o de kan. Ni maa min y'o ɲɛ sɔrɔ dɔrɔn, i bɛna maliyɛn dɔn. Bugunnatigɛ. E b'a dɔn pourquoi maliyɛn dɔnni, munna e b'a nafa dɔn? Maliyɛn dɔnni nafa. K'a t'o ɲɛfɔ an ye. Ne ye ɲininkali, n ko e b'a dɔn wa? A nafa. Tiɲɛ yɛrɛ la, ne ma maliyɛn k'a dɔn yɛrɛ yɛrɛ fo k'a bugunnatigɛ, n m'o nafa dɔn fɔlɔ. Mais e bɛ se ka fɛn jumɛn nafa bɔ, walima e bɛ se ka fɛn jumɛn lakuma ɲɔgɔnya, walima e bɛ se ka nafa ɲa fɛn jumɛn ye n'i tɛ fɛn min sugu dɔn? O ti. Donc fɛn dɔnni ye pour que a bɛ se ka ko dɔ bɛ se ka dilan. O la i b'a ye bɔnɛ min b'anw fɛ yan, o tɛ dɔwɛrɛ ye. A dɔ la i b'a sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ, diɲɛ mɔgɔ b'anw dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan. Diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛw b'anw yɛrɛ dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan. An minnu bɛ Maliba kɔnɔ. Bon, anw sugu dɔnni baro tɛ kɛ o. Maa minnu bɛ yen k'u nana an lajɔnya, u m'a daminɛ ni lajɔnyali ye o. U y'a daminɛ ni mun ye? U nana, u ye sigi de k'an fɛ. U nana, u ye kunpanboliw fɛɛrɛw ta. U nana sigiɲɔgɔnya baaraw ta, n'o ye exploration ye, k'a dɔn mun de b'an fɛ yen, sɔrɔmafɛnw, dugukolo, an ka sɛnɛw, an ka faamuw, an ka ɲɛnamaya, an ka namu, an ka somɔgɔya, civilisation. U nana nin, u nana an kalan de k'an dɔn k'an ban. Olu ye ninnu de ɲini k'o dɔn fɔlɔ, ka sɔrɔ ka don an na. Ka sɔrɔ k'a dɔn u bɛ se ka min ta k'anw sɛgɛrɛ sisan. Min U kan ka donna an na de k'an dɔn, ka sɔrɔ k'a dɔn u bɛna min ta k'anw sɛgɛrɛ. U kan ka baara min ta k'an sɛgɛrɛ. Voilà. Maintenant, u nana baara min ye k'u bɛ se k'o ta k'anw sɛgɛrɛ, o kɛra ko k'an lajɔnya de. K'an na don jɔnya hukumu kɔnɔna na. Donc u kɛlen kɔ k'an dɔn, u y'a dɔn ko ninnu ye mɔgɔw de ye, fɛn fɛn ni fɛn min bɛ se ka ɲɛ u ma dɔrɔn, o tɛ dɔwɛrɛ si ye, o ye k'an lajɔnya. Jɔnya hukumu yɛrɛ kɔnɔna na, k'an la Kɛlen kɔ baara k'an n'o dɔn ye. ka ban kɔni. Ɔ, bɔnɛ ye min ye, o de ye anw fan caman, walima anw tɛ a dɔn ko mɔgɔ ni fin yɛrɛ sugu kan ka dɔn. Anw yɛrɛ ka dɔnni kɔnɔna na, k'an ka maaninfin ɲini k'a dɔn jɔn de don. An yɛrɛ t'a dɔn k'o bɛ yen quoi. O bɛ yen. An bɛ miiri cogo di, an bɛ kow lajɛ cogo di, lajɛ cogo di, an bɛ ko minɛ, an sɔnnen bɛ ma cogo di, an bɛ ko minɛ hakili la cogo di, ko quelles sont nos émotions, an ka maanifinya, an ka misimisiko n'an ka hinɛ ko, an ka danbe ko, an ka hɔrɔnya b'an bolo minɛn jumɛn ko. C'est à dire, i b'a ye k'a fɔ tu sais, an t'a ɲɛdɔn quoi. An kana Minɛcogo an ti ti kalan olu la. An ti kalan k'a An kan ti quoi. kalan k'olu kan. Ɔ, maintenant, n'an ma kalan ko kan, an kun birilen de bɛ to ka yaala yaala ten. I b'a ye ko an tɛ se ka nɔbɔ diɲɛ fɛn foyi la. An tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ. An tɛ se, an tɛ se ka nɔbɔ diɲɛ fɛn foyi la. O la sa, fɛn bɛ tali kɛ Yakuba Mamutu Jara la, ale kɔni b'i ka fɛɛrɛw kɛ yaasa bi joyilakaw olu bɛ se ka sɔgɔ an na cogo min na. Ɔ, fɛn bɛ tali kɛ Amidu Jara, ale ni Yakuba Mamutu Jara, olu kɔni a Amidu Jalo. Jalo ni Jara, o tɛ kelen ye. Olu ka jan ɲɔgɔn na dɛ. A janya ye jumɛn? Fila ni bamanan tɛ de. Fila ni bamanan, o y'olu janya ɲɔgɔn na. Mun ye fila ni bamanan Amidu janya? Jalo, Yakuba Mamutu Jara.